دعوتي وستر عيوبي أيها النبي. أيوة بلو كدسا على كدوك. ako abani ala tala fe ala kaka do jabi hal nasro libu ko do bale rela adama den shi an shi dafalende ami manyi mo ne blanye ka ala wele le ko ala banga do mine ako ala nyaani ni fe ka nga do mine hal nasro libu ko do bena anga tanyi fa doni allahumma rabbi bi jahi nabi fa ahzan qidam nabi allahumma rabbi bi jahi nabi fa ahzan qidam nabi aywa akondi ala manyi ni fe ikaka alkira ire jati de koso ikane ga duwo nunu nyi femi nyini ka bela jile ga fensan ma ka bela jile ga duwo minele ka dia ikaka alkira koso ayo hana bi mi meka sidaina ode yoy anga ta nyi fe doni wa yawmal mamati yaqnadira wa salli alayhi ayo nabi wa yawmal mamati yaqnadira wa salli alayhi ayo nabi aywa yepilo kadesa sa ma kekun alaka jonunu ku kakke ko de ko domina nale ni jembe na faraka bonywana na o foko kasaka bana manye anga duo ka yere nye alaka shijani kena dama alaka sha mala nyuma na kana buyo nyuma zoro ka yere bulu to buyo bulu sago sanwo sani sanyele mana mago bigri ga binne de miri jayo ñine ande 2020 na o 2020 a totola sambi seki ñine ngofe 2100 bese ma be je kono be na asuri shi samu mo a fon ala shi jam ni mi manyute ma re bi shiga a 2100 keneka donc 2000 yele ma on miri bi janata de so adama de yiki yere waju ni shije yire lakaba o kore kiki chesre ala ko fele yana bu foko ka saka bana manye da adama de tisra foye ka saka bana manye ko ni bi sira o doron ni bi ngari bi ka o ko mu mala nu go akwa ko de fu adimi fen fe mekanika ali ko de be mina be ba ko de mita alela hala be mina o ba ka ta chuwani ma fatu de ndati kele ye pilo ka desa ko domina nani jemi na faranyo ka bonyona wa salla alayhi ko ba yi ala fe kala kila ka sala alika so chani ka sala alika angra ma shew mo lo ka sala ka aba mo bu ka sala ka nin kela pilo ka desa fatula bo mo ko de to mana ni bana ya mine ya do sha mala ka kala nin zanman nunu ashiti saga duwaire la ashiti saga duwaire la samba sila ya fo na doila fode sila denge fode mi samina ni ke kasola shana nofe ngamo fode ne mo ma mina na shana kula ale chekelenga kaso kundala jana kaso abetaka akaka choroba be fatu do mina asale be samu gana ako ke ko kile sabanye don la bana inna jugu ya ko sebe o yere jigi tigelala nga wati din nana se aka fa fula ka wuli ka bollana ya shigi abaka ga fo ki hagli be mina ko tangi sha mala mana ko netita me alenya ta mana yeni ja o ya soro mekel motu de kunnana ay ndeji ala ako ni sha mala mana ndita fok le saba ko fe dono la aka le bama bani o ekra wala sana ile de so fola le ya fa moi ami bi abaganywa be fo sami ko non don na bi ako ale bama kaga jibo ga dama ka bana ko ajibo ga di ale ga choroba ma o nyega so ko nyega no olu be salon gro la choroba ya ku ga baka ga finu do ala anana si gilanga to na ka yela ka ko o sila ko ko shana nana ko sita ko ipma fa ga minge kibise yake me olu nyeta mana uyu to la dron aya no ma dron ka ta le donc ibado ka fo an sha malaka kala new wallahi femi mbola nga wudila ni ya sharia tanga o tien lega se sha malaka allah do dafaleno ala mangala kala ne anga tanye fa doni يا والدنا وللمسلمين أيها النبي فأرام الله يا والدنا وللمسلمين أيها النبي يا أدوك أبان بافلاني sako ala ka nga do denye ala ka nga danga denye do denye taklu nga ko ile alkiyama jodo anya fo ami sega ka fo wal yu
nyamuwaden u b'a surunali don k'a k'ale jinɛ den ye nka dangaden u b'u kɔsi a ma u t'a bisimila sariatigiw fɛ yen u b'a ko ɲamuwaden ma bɔ a yɛrɛ sɔrɔ kuma na k'ale se foyi tɛ a yɛrɛ ka sɔrɔli la ale sɔrɔli la o tuma mɔgɔ fila min ye ala kota kɛ ko kiiri de bɛ olu ni ala cɛ i y'a faamu wa mɛ dangaden maa min kɛra ba ni fa ma jugu ye alikiyama jɔ don waliw t'a surunali don fiyewu a ye duwawu k'a bangebaa fila ye wa n'an yɛrɛ selila yɔrɔ o yɔrɔ an kana wuli ka bɔ yen fɛ an ka duwawu k'an bangebaa fila ye u bɛ ɲɛnɛmaya la o u salen don an ka duwawu k'u ye bangebaa ko tɛ kulonkɛ ko ye dɛ e maa ye a bɛ se an bala ka wurudi sariya la ko n'i fa y'i wele k'i to wurudi la k'i ka kuma fɛ ko n'i ba y'i wele k'i to wurudi la i ka kuma fɛ ko n'o tɛ k'i tɛ kuma maa si fɛ ko nka muso bɛ kuma cɛ fɛ o fana kun ye min ye muso kɛlen na ka dangaden ye a cɛ ma a k'a cɛ labato ana mɔgɔ min ye wurudi d'a ma n'o ye muhadubu ye n'o y'a wele k'a to wurudi la k'a ka kuma fɛ i y'a faamu wa donc i fa ni ba k'i ka kuma olu fɛ dɛ fako tɛ kulonkɛ ko ye masako tɛ kulonkɛ ko ye yan yɔrɔ la an bɛna don den dɔ ka baro b'u ye ala ka jɔn dɔ bɛ yen fa ni ba kɔrɔla a bolo fa ni ba kɔrɔlen ala nana ka fa nana ndanya k'a tɔ ba ye ya dɔ i bɛ taa du caman kɔnɔ e bɛ taa musokɔrɔba n'u nama de sɔrɔ du kɔnɔ o b'a sɔrɔ cɛkɔrɔba fatula mɔgɔ sɔn i k'o faamu sakɔ musokɔrɔba ka teritew ye dɛ ayi m'o ɲɛfɔ i ye a ka ca la i bɛ muso min furu e yɛrɛ ka kɔrɔ muso in ye dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ san dama n'a muso cɛ kɔrɔya la ɔ ni saya bɔla kɔrɔya da an b'a fɔ ten n'o tɛ désordre b'a la k'o bɛ ala de bolo n'a bɔla kɔrɔya da e kana sa k'a to ye wa o t'a ka tere ye ala y'a kɛ cɛkɔrɔba nana ndaya k'a tɔ to ba ye bon ale tola a bɛ ba in barika ɲini don dɔ la ba y'a wele a ko ne a ko na den nana k'i sigi n yɛrɛ fɛ a y'a sigi ba ye jirisun dɔ kofɔ o jiriden ko nege b'a la k'o sɔrɔ k'o dun o ti sɔrɔ o waati nin waati na sisan anw fɛ Segu jamana na yan ni ba y'a f'i ye k'a mago bɛ si mɔn na a kɔni bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ la nka a tɛ sɔrɔ Segu jamana na yan bi dɛ sabu an bɛ tilema na mɛ jɛɲɔgɔn ɲuman bɛ den na a y'a lakale a teriw ɲɛ teriw y'a fɔ a ma ko n'i ba y'o fɔ i bɛ jija k'a ɲini ka d'a ma a kɔni tɛ sɔrɔ an fɛ yan nka n'i sera yɔrɔ mɔgɔw la i b'a sɔrɔ den y'i jija fo ka jiriden ɲini ka na d'a ba ma ba ye jiriden minɛ a y'a sago sago a tɛgɛ kɔnɔ a y'a den minɛ a kasi la a ko ne tun b'a fɛ i ka sɛgɛn yaasa ne dugawu min k'i ye ala k'a minɛ i ma a ko tɛ n yɛrɛ y'a dɔn a tɛ sɔrɔ dɛ a ko nka i y'i jijali min kɛ k'a ɲini ka na di yan fɛn minnu tɛ sɔrɔ mɔgɔw fɛ fiyewu n'a ka bɔ adamadenw hakili ma ala k'olu kolen ɲɛ k'olu d'i ma den ko ko ami tile damadama kɔfɛ den y'a ye n'a bɛ taama na dɔrɔn kabase bɛ yaala ale nɔfɛ kira tɛ naw ɲuman dɛ foyi ma sa ma bangebaa labato kɔ an ka bangebaa labato dɛ ko dɔ bɛ diɲɛ na sisan ko génération a kana o kɛ dɛ i bɛ taa n'i sera Bamakɔ in na i bɛ kankɔrɔ caman ye a ka kulusi yɔrɔlen don fo ka kɔngɔrɔ bɔ i terikɛ bɛna tɛmɛ na i ni terikɛ sigilen i den bɛna tɛmɛ na i tɛ sɔn k'a jira i terikɛ la fiyewu ko nin y'a denkɛ ye kulusi bɛɛ yɛrɛlen jugunan bɛ bɔ ma kɛnɛ ma kulusi bɛ faw la olu bɛ ɲini ka dɛsɛ du kɔrɔ kulusi tɛ aw minnu na aw bɛ maa ta wa danga baara don ala k'an ni silamɛw kisi a ma an ka taa ɲɛfɛ ka sisa tɔ ye bɛɛ tɛ kelen ye ayiwa a ko salatu ilahi bila adadin a ko ala ka kisi ni nɛɛma caya ala kira kan jate yɛrɛ tɛ min na fiyewu maa dama diɲɛ bɛ sigila a ma wuli ala k'o k'an ɲɛ ala kira kosɔn an ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin وسلم على رسول أجمعين وآله وسلم أيها النبي وسلم على رسول أجمعين وآله وسلم أيها النبي pilo kadesa sana manyanya dama akabo chola ko mamunu munya nyuya kunu nu kala nyinye bi ko uye here minyini ala ko yira do akono ye yanye ma do be ko fonga sa kondi ya fama ichibi yiranye ebi kile gwan yira alikama jodo keneka o ko ala subhanahu wa ta'ala bina jono ka kiri tige ala ba fu ma nega jon karsa nega fofo ti fe ta ga ta do aljina kono nga ki to jena e piti ya fa karsa ma bada bay delega de maso ya fatigi de ne ala ta'ala wa ba kono kiri bi tigali nyon ya ma se keneka folo de
do bi samwa binani ke kiri tigale ko fe buga ko singa shali kama kene ga mateta nega juru bole ko ti ya fa o ma makle gwan yele lawa ko so ala jon ni fo fe mingu la o ba ko ya fala na ko karamo ko hagato ibi ya fa ma ko bi ne filila ela o ba ko yire sengo lawa ne ya fala halli kuma na parce que ke goya do de do jena ni ye juru do mo la ndi ya fa ma ndi ya fa ma alkama do bi kle gwan yele la ako mamunu munya ni ye kunu nu kala nyi bi ko anya hera mi ni ko do akono ko so ni bisigi nyo na kele la na ya do girike dugu mene je bi ta no ba kasa ibi ya fama na hagli kun sun gola hidana de dola ni nyonje ibi ya fama ababa ma do no so ma jona jugu e do no wula fa nyino de aw ni ma do della ke kele gele ala ko sobe me je ta ka sego besena ne re badde ngoro ka de muso o nye bola fa utula mumununa amanye ya fa ne go ya tala ai ta bi dama o umakanyi wa abo tola idono wula fa jugu idono so ma nyino de idono so ma jugu ko idono wula fa nyi mo chama ngume munu nguye shamba la jugu fingiri bimbar susu bo chama ngana bile ala ma here kala ngani salli ala muhammad Alana alana be gunado ladile gunado ayo anabi alana alana be gunado ladile gunado ayo anabi Allah duru ada kirani wo so shuru gone